Kali min kɛ, u y'a janya dɔɔni ka surunya ko muso dɔw de don. A ko muso fila de tun bɛ ale fa bolo, mais ale fa yɛrɛ ye fɛn o fɛn kɛ ɲɛnamaya la, a ka muso fila min ye olu baw ye, a kelen kelen denw b'u bolo, u denw kana kelen kelen den fana se b'u ye. San o san u bɛ wari ci u baw ma k'u baw ka lahiya san, k'u ka lahiyaw faga. Fa b'a fɔ ko ale kelen ka lahiya ye wasa kɛ du kɔnɔ, lahiya wɛrɛ tɛ faga du kɔnɔ n'ale ka lahiya tɛ. Bon, a bɛ komi fa ka ɲɛnamaya bɛɛ la, olu baw kɔni ma lahiya kantigɛ, parce que fa ma sɔn. A ko ale ka lahiya wasara, mais fa banna. Fa bannen sisan, yala olu baw mɔgɔ filaw, u bɛ se k'u ka lahiyaw faga so in kɔnɔ wa? Parce que ale ka kuma la, fa ɲɛnamaya a y'u bali kana faga, mais fa bannen, u bɛ se ka faga wa? Bon, an b'a fɔ ɔhɔn, fa ɲɛnamaya a ye min fɔ, dalila b'o la. Aba Ayyuba al Ansari ka hadisa la, u y'a ɲininka ko ciden tile la, lahiya kɛw a tun kɛra cogo di? A ko kana rajulu yudahi bi sa'ati anhu wa an ahli baitihi fayakuluna wa yut'imuna hatta tabaha bihi nas fasarati kama tara. Nin ye hadisa sahalen ye. Aba Ayyuba ko o tigi ma ko ɔhɔn, ko ciden tile la, a ko dutigi i tun bɛ saga kelen de faga, dutigi tun bɛ saga kelen de faga a yɛrɛ ye, a n'a ka denbaya, u bɛ dɔ dun a la, u bɛ mɔgɔw la dumuni a la, ko fo labanna k'a kɛ mɔgɔw y'a kɛ wasokɛw ye, fo ko labanna k'a kɛ komi i ɲɛ b'a la cogo min. A ye hadisa lakali min ye. Donc sunna don, dutigi de ka lahiya kantigɛ ani o b'a n'a ka duden bɛ wasa. Mais dɔnnikɛbaaw ko baasi t'a la, ni duden tɔw minnu fana ye yiriwali sɔrɔ, se b'i ye, i ko i bɛ lahiya kantigɛ, baasi t'a la, i bɛ se k'i ka lahiya kantigɛ. Bon, n'olu fa tile la, ni ale ma sɔn o ma, a yɛrɛ b'a ka lahiya kantigɛ ko o ye wasa kɛ, baasi t'a ka hadisa b'a la. Ni dutigi ye lahiya kantigɛ dɔrɔn, o wasara. A tɔ ta ye mustahabu, a kanunen ni ayiwa a dagalen don aw ye a k'a faga. Mais ni dutigi to a t'a wasara, a wasara. Aba Ayuba y'o de fɔ hadisa salen kɔnɔ. Bon, ale ka ɲininkali jaabu ye mun ye? Fa bannen sisan, bon, a ba fila, a kelen kelen bɛ se ka ka lahiya kantigɛ, baasi t'a la. Fa fatulen kɔfɛ, u bɛ se k'u ka lahiyaw kantigɛ, baasi t'a la. Ahan. O ko olu ka bangebaga fila bɛɛ fatura. Dɔw ka ɲininkali, u bɛɛ bɛ kaburuso kelen na. U fa bangebaga fila ka kaburu bɛ yɔrɔ min, u ye so jɔ o la, u ye so jɔ a la ka kogo jɔ a la. Wa ko olu ko kogo in, so in ka ci ka bɔ yen. Ko dɔw ko ayi, so in kana ci, a ka to yen, a bɛ ŋaniya de bolo. K'o bɛ cogo di? Ciden ye an bali o la. Ka so jɔ kaburu la, ka kogo jɔ kaburu la, haramu don. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabru wa an yubna alayhi wa an yuktaba alayhi wa an yujada alayhi. Ni nana hadisa salen kɔnɔ, ciden ye balili kɛ. A ko siman, an kana kaburu simantɛ, an kana kaburu, an kana kogo jɔ kaburu la, an kana sɛbɛnni kɛ kaburu la. Bɔgɔ min bɔra kaburu la, an ka da o la, an kana bɔgɔ wɛrɛ fara o kan. Ninnu ye hadisa salen de. Ciden ka balili bɛ kaburu jɔ kan. Kaburu jɔli ye haramu de. Ni a se b'u ye, n'u bɛ se ka kogo in ci ka bɔ in ci ka bɔ kaburu ninnu kan, a tɛ kɛ balawu ni fitinaw ni jolibɛw ni ɲɔgɔn cɛ, u k'u ci ka bɔ yen, u ka kaburuw ci, i ka ewa ewa so ci ka bɔ kaburu la. Ciden ka hadisalen b'o kan. Ibn Hayyaji a ka hadisa bɛ yen. A ko Ali bun Abi Talibi don dɔ la, a ko Ibn Hayyaji ma, a ko yali n ka ci k'i bila ci dɔ la, ciden yɛrɛ dɛrɛ la, ayiwa k'i ne bila o ci ɲɔgɔnna la? Hadisa in bɛ Sahih Muslimu kɔnɔ. Abil Hayyaji ko ohun. Abil Hayyaji a ko ohun. Ayiwa, Ali bun Abi Talibi ko, a ko taa nin dugu masina na, wa allan tada khaburan musrifa hatta illa sawaitahu wala suratu illa tamasutaha. A ko taa nin dugu masina na, kaburu kaburu bɛ yen ni a kɔrɔtalen don ou bien a jɔlen don, i k'a bɛɛ ci k'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye. I k'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye. Kaburu dilalen, kaburu dilalen bɛ yen, taa i k'a bɛɛ ci, i n'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye. Awa, foto foto bɛ yen, i k'a bɛɛ toucher ka bɔ yen. Ali bun Abi Talibi ko ciden delila k'ale yɛrɛ ci nin ɲɔgɔn na. A ka taa dugu dɔ la, kaburu kaburu dilalen don ou bien kaburu kaburu kɔrɔtalen don kojugu, a k'a ci k'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye, a ka fotow toucher k'u bɔ yen. Donc o la, kaburu ɛwa tili ni kogo b'a la ou bien bon jɔra kaburu, k'a ci ka bɔ yen, silamɛya sariya de don. Kogo kana jɔ kaburu la, bon kana jɔ kaburu la. Donc ni sebaw ye, aw bɛ se ka kari ka bɔ a la, ka guruja ka bɔ a la, a tɛ kɛ fitina ni balawu ye, a y'a guruja ka bɔ a la. Ŋaniya ko tɛ Ala kuta ko la dɛ. Ala sɔsɔ, n y'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye, n y'a kɛ ni ŋaniya jugu ye, o tɛ Ala sɔsɔ ko la dɛ. Ala sɔsɔ kɔni, Ala sɔsɔ de, ŋaniya ko t'o yɔrɔ la. Ni Ala sɔsɔ kɔni ka haramu kɛ, ka junubu kɛ, o ye junubu de. N y'a ŋaniya ni junubu ye, n m'a ŋaniya ni junubu, o t'o yɔrɔ la dɛ. Haramu ye haramu de. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam: ija amartukum bi shay fatu minhu masasatum wa ija nahitum an shay fajtanibuha wa ija nahitukum an shay fajtanibuha. Ciden ko ni n y'aw ɲamara ni min ye, ɲamarika, a y'a seko kɛ o la. Mɔgɔ tɛ se ka silamɛ ka sariya ɲamarikan bɛɛ kɛ, mais a ko ni y'aw bali min na, ni y'aw bali min na, a y'o to yen de pewu, a y'o to yen de pewu. Donc a ka guruja ka bɔ yen, o de ye silamɛ sariya ye. A haramulen don, a tɛ bɛn kogo ka jɔ kaburu la. Ahan. Bon, ko an bɛ bilasirali jumɛn kɛ mɔgɔ minnu, muso minnu b'u ɲɛda datugu? Mɔgɔw dɔw b'u décourager ko ɲɛda tugu wajibi tɛ, sunna don. Ɲɛda watugu, ɲɛda datuguli ye wajibi de. Hadamaden jallatil ulama ani ulamaw ka kataw, mɔgɔ kana tugu k'olu minɛ. Ni dɔnnikɛbaa min ye min fɔ, a ka taara o la, mɔgɔ kana tugu o kɔ. Dɔnnikɛbaga min ye nin fɔ, Sheikh Albani, ale de y'a fɔ jilibabil maratil muslima ko muso ka a ɲɛda sutura, a ɲɛda datugu, ko wajibi tɛ. Mais a y'a fɔ ka fara kan ko sunna don dɛ, ko sunna de don. Hadisa sabatilenw de b'a la ko seba musow tun b'u ɲɛda datugu de, ko salafuw ka musow tun b'u ɲɛda datugu de. Kuma bɛ tɛmɛnen kan wa? Kuma bɛ tɛmɛnen kan ko sunna de don, salafu tun b'a kɛ, hadisa sahalenw b'a la fana. Mais mustahidu de don, a ko ale de t'a fɔ ko wajibi don, a tɛ se ka fɔ ko wajibi don. Mais a ɲɔgɔnna dɔnnikɛbaaw ye aradu k'a kan. Sheikh Humedi Tuiziri, a ye irisala dila aradu Albani ka kuma min filɛ nin ye, k'a fɔ ka da ka aradu Albani kan, a ka a ka a ye irisala dila kan. Humedi Tuiziri, a ye irisala dilanni kɛ ka aradu kɛ nin kuma kan. A ye kitabu dilan ka aradu kɛ nin kuma kan, minnu ko ɲɛda datuguli tɛ wajibi ye, a ye aradu k'a kan. Bunu Usaymin rahimahullah, a ye irisala kɛ ka aradu kɛ nin kuma kan, ko muso ɲɛdatugu tɛ wajibi ye. Bunu Usaymin ye irisala dila ka aradu k'a kan. Cheikh Abdallah Bumbaji ye irisala dila ka aradu kɛ kuma in kan. Donc muso ka ɲɛda datuguli ye wajibi de ye silamɛya sariya la. Mɔgɔ kana musow décourager, u bɛ u kana musow salaya ko u b'a fɔ ko sunna don. Sunna don, wajibi bilen de don. Ala de ko kuranɛ kɔnɔ: fa ija salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab. Ala ko n'a bɛ musow ɲininka makonafɛn dɔ la, a y'u ɲininka k'a to hijabu bɔ a n'u cɛ. I ma hijabu na kɛ kɔgɔ ye, u bɛ hijabu na kɛ da ye, porte ka datugu n'a cɛ, u bɛ hijabu na kɛ fini ye ka bɛɛ sutura. Ah ah mm. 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 Sugunɛ bɛ na la. Bon, ko dɔ ko a den de ma, a den man kɛnɛ, k'u ye den opéré, wagati bɛɛ sugunɛ de bɛ a na, sugunɛ de bɛ na a la, ko o kiiri ye cogo di? Donc dɔnnikɛbaaw b'a fɔ nin de ma selisul bawuli. Ni bana sugu bɛ mɔgɔ min na, sali wagati, sali wagati, ni sali wagati sera, i bɛ saliji ta. I ka saliji talen kɔfɛ, o wagati in ye fo ka taa o sali sali ka ban pewu, sugunɛ sugunɛ bɛ bɔ i la, silamɛya sariya jɛra o la. O t'i ka sali tiɲɛ, a t'i ka saliji tiɲɛ, fo ka taa o sali in ban pewu. Donc dɔnnikɛbaaw ye o de fɔ o la. Sali wagati, sali wagati, ni sali wagati sera, saliji ta fo ka taa o sali sali ka ban pewu, fɛn o fɛn bɛ bɔ i la, o tɛ foyi tiɲɛ. I ka saliji la. Ah, waaleykum salaam. Juma. Bon, an ye min fɔ nin ye, dɔnnikɛbaaw ka jɔyɔrɔ dɔ de ye o ye dɔrɔn, mais o tɛ komi ko kiiri ka kɛ bɛɛ kan. Ko an delila ka Mamadu Lamini Sinkiti ka ani Bunbaji ka misaliya de fɔ jamiya la. Ni Mamadu Lamini Sinkiti ye karamɔgɔ ye, ikitibaratu n'u bɛ igijame la, ni kalandenw y'a ɲininka, a b'a f'u ye. Bunbaji y'a ewa, kalandenw taara fɔ Bunbaji ko Mamadu Lamini Sinkiti bɛ ɲininkali fɔ mɔgɔw ye. A y'a sɔrɔ Bunbaji de ye jamiya ɲɛmaa ye, Mamadu Lamini Sinkiti ye karamɔgɔ ye. Mais Bunbaji yɛrɛ fana ka karamɔgɔ dɔ de ye Mamadu Lamini Sinkiti ye. A ye Mamadu Lamini Sinkiti wele, a ko kalandenw ko ikitibaratu bɛ min kan, n'u ye e ɲininka, i b'a fɔ. A ko n b'a fɔ. A ko sɛku, i b'a fɔ mun na? Ikitibaratu dɔ. A ko n b'a fɔ kɛ, parce que ciden ko n'u y'i ɲininka fɛn na, i b'a dɔn, i y'a dogo, jahanaba nɛgɛ karafe bɛ don i da. Dɔɔni de don, i ye ne ɲininka la de, n b'a dɔn, o de y'a to n b'a fɔ. Bunbaji ko a ma, sɛku, nin ye ikitibaratu dɛ. A ko yala ne bɛ don tasuma kɔnɔ n'aw ka ikitibaratu ya? Est ce que ne bɛ don jahanaba tasuma kɔnɔ n'aw ka ikitibaratu n'a ka sahada ye? Sahada min ne t'a dɔn a bɔra yɔrɔ min, ne tɛ don tasuma kɔnɔ o nɔfɛ. Wala ni ye ale ka istihadu ya, a ka wagati ani ale ka jɔyɔrɔ, a y'o kɛ. Mais o kɔrɔ tɛ ko e bɛ yɔrɔ yɔrɔ o b'i kan. N'i bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u yɔrɔ min n'u ko sariya don, e kan'a fɔ. An t'a fɔ ko o bɛ bɛɛ kan diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, o bɛ bɛɛ de kan. N'u y'u ɲininka la, i k'a fɔ. An ko nin ye ale de ka faamu n'a ka fɛn ye, ani a ka laɲɛsiranya n'a ka yɛrɛ kɔrɔsi ni lahara ko la, a ye nin kɛ. Est ce que nin tun b'a fɛ ka ɲininkali kɛ kɔfɛ? Bon, ko muso minnu bɛ taa jiyara la kaburudenw na, ko surtout karamɔgɔw de bɛ tɛmɛ u ɲɛ. Jamana ka karamɔgɔya kɛra min ye, an bɛ Ala deli, Ala ka jamana ɲuman de bɔ u bolo, ka silamɛya kisi u tɔɔrɔ ma, ka diina kisi u tɔɔrɔ ma, ka sunna kisi u tɔɔrɔ ma. An kan k'o de duwawu fɔ jamana in kɔnɔ bi. Ciden ye min fɔ, an b'o de kɔnɔ: duwatu ala abwabi jahannama man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha. Ciden ko welelikɛlaw bɛɛ, olu bɛ jahannaba dingɛ da de la. U bɛ mɔgɔ wele ka taa min na, u y'u jaabi dɔrɔn, u bɛ fili jahannaba kɔnɔ. O welelikɛla sugu de ye jamana in fa. Hadisa dɔ la, ciden ko inna aqwafa ma aqafu ala ummati ali aimmatil mudillina. A ko n bɛ siran mantonw ni jamakulu minnu ma, ɲɛma fililenw. O ɲɛma fililen de ye jamana fa tewu. Ala ka silamɛya kisi u tɔɔrɔ ma. Umar bun Khattab a ko salasatu yuhaddimuna din. A ko saba bɛ, a ko olu bɛ diina buruja. Jallatul alim, u bɛ mɔgɔ min jate ko dɔnnikɛbaga, n'o ye sira bila, dɔnnikɛbaga ka sira bila, a k'o bɛ diina tiɲɛ de. Wal munafiqi yujadilu bil qur'an, ani mɔgɔ min munafiki don, min n'a bɛ kuma, a bɛ kuma ni kuranna de, Ala ko tɛ, ciden ko tɛ, k'a sɔrɔ dusukun kɔnɔ munafiki de don. Nin bɛ diina buruja. Sabanan, hakili pannaw kan. Umar bun Khattab a ko nin saba bɛ diina buruja. Sabanan, hakili panna kan. Mais hadisa in yɛrɛ, a ka kuma asiru yɛrɛ laɲini ye mun ye? Jallatul alim, dɔnnikɛbaga ka sira bila man ɲi diina ma dɛ. Dɔnnikɛbaga ka sira bila man ɲi diina ma, ani dɔnnikɛbaga ka makuni. Ala bɛ sɔsɔ dɔnnikɛbaga ɲana, bidiya bɛ fɔ dɔnnikɛbaga ɲana, bidiya bɛ kɛ dɔnnikɛbaga ɲana, k'i da de k'i makun, i tɛ kuma foyi ma jugu ni nin ye, parce que a bɛ ko konen kɛ ɲuman ye, ka sun wa bidiya kɛ sunna ye, ka haramu kɛ fɛn dagalen ye. Sukutul ulama, ulama baara jugu belebeleba. Donc an bɛ min fɔ, muso ka taa kaburu jiyara, haramu don silamɛya sariya la. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, Lana Allahu jairatil alqubur, na cogo dɔ la lana Allahu jawaratil qubur. Muso minnu bɛ taa kaburu jiyara, dɔ in nana jawarati bi sigati mubaligha, mais sigati mubaligha ta nisiba de don. Muso minnu bɛ taa kaburu jiyara, u dangalen don. Na cogo dɔ la lana Allahu jairatil qubur, muso min bɛ taa kaburu jiyara, i dangalen don. Hari nin yɔrɔ fana la, dɔnnikɛbaa dɔw b'a fɔ ko ni muso taara kaburu jiyara wagati ni wagati, ko n'a ma caya, ko baasi t'a la, ko ciden ko jawarati, ko min bɛ taa jiyara ka caya. Mais a ɲɔgɔnna dɔnnikɛbaaw ni a ɲɔgɔnna arabu kan dɔnbagaw ye aradu k'a kan. Ni hadisa min ye ne lafiya la, n sigilen Abdul Muhsin Abadi kɔrɔ a ka derisu la, a ka halaka la, hafijahullah, u y'a ɲininka muso ka kaburu jiyara. A ko muso ka taa kaburu jiyara haramu don silamɛya sariya la. A ko minnu ko a ka taa kana caya, k'u taara dilo hadisa de la, jawaratil qubur, k'u ko sigati mubaliga de don, a kana kɛ ka caya. A ko arabi kan na ko a nana sigati mubaliga na, mais nisiba de la, kɔrɔ de don muso kana taa kaburu jiyara fewu. A ko ni Ala ko kuranɛ kɔnɔ, wama rabbuka bijallami lil abid, jɔn bɛ se k'a fɔ ko sigati mubaliga de, ko Ala bɛ tɔɲali kɛ mais a t'a caya de? Est ce que aya in kɔrɔ y'o de? Nisiba de don, Ala tɛ tɔɲali kɛ fewu, parce que a nana aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala tɛ mɔgɔ si tɔɲa ni misikala jara hakɛ. Donc jallami a nana sigati mubalaga, mais nisiba de don, a kɔrɔ de Ala tɛ mɔgɔ tɔɲa fewu. Ayiwa, ko jawarati fana y'o de dɛ, a nana sigati mubalaga la, mais sigati mubalaga tɛ dɛ, nisiba de don. Muso kana ta kaburu jara fewu. A ko hadisa riwaye dɔ in de bɛ a hadisa in sarahu, lana Allahu jairatul qubur, o de bɛ hadisa in sarahu. Donc haramuyalen don muso ka taa kaburu jiyara. Ni muso taara kaburu jiyara, i dangalen don Ala fɛ, Ala y'i danga, i dangalen don Ala fɛ. Et puis muso ka kaburu jiyara, dɔnnikɛbaa ko janko kaburu kɔgɔlamaw filɛ cogo min, n'i taara i ni walicɛ bɛ se ka lankolonya ye. Muso ka kaburu jiyara, aw e taara jiyara la kaburu la, u ni su bɛ se ka na, jama bɛ se ka don kaburu so la, muso ni cɛw bɛ ɲagami. Muso ka kaburu jiyara, muso ka sabali ka dɔgɔ, n'a taara cɛ dalen ou bien a den dalen, a bɛ se ka kɛ kasi ni kulo ye, kasi min silamɛ sariya ye haramuya. Donc muso ka kabiri jiyara haramu don, a tɛ bɛn. Dɔɔnikɛbaga min bɛ bulu ɲɛ, dɔɔnikɛbaga filibanti de don, dɔɔnikɛbaga de don, welelikɛla don, a bɛ jahanaba dingɛ da la. A fule ka bila musow ɲɛ ka taa haramu de kɛ ani junubu ni Ala sɔsɔ. Dɔɔnikɛbagaw bɛ kataw la, a bɛ filibantiya la, a bɛ jahiliya la, a tɛ bɛn a ye. Umu Atiya ko nuhina an itibaili janaiz, hadisa nana Bukhari kɔnɔ. Umu Atiya ko ciden ye olu bali kana tugu su kɔ ka taa kaburu la. Muso kana tugu su kɔ ka taa kaburuso la, ko i bɛ taa su bila, i bɛ taa su dɔn yɔrɔ la. A haramuyara muso ka tugu su kɔ ka taa kaburu la, a haramuyara muso ka taa kaburu jiyara silamɛya sara la. Dɔɔnikɛbaga min bɛ bila u ɲɛ ka taa filibanti jahili diinɛ tiɲɛna. Bon, dɔnnikɛbaaw ka kuma fila de b'o la, ko aw ka arafa don ni kalo yeli bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ, aw ka kalo 9nan ani Saudiya kalo 9 arafa don bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ, dɔnnikɛbaaw ye mun fɔ a la? Dɔw ko ninnu ye nafila de ye, Saudiya ka arafa don ye min ye Saudiya a so sɔsɔli ko tɛ ninnu na, ninnu ye nafila de ye, i ni mɔgɔ tɛ kelen, sɔsɔli t'a la, fitina t'a la. Saudiya ka arafa ye mun ye, o de ye arafa ye, arafa so. Dɔw fana ko sunkalo la bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min, nin fana b'o o cogo kelen de la, aw ka kalo 9 de ye arafa ya k'a sun, ani Saudiya tɛ kalo jate la. Mais nin yɔrɔ kɔni la, nafila de don, sɔsɔli ni mankan ni fitina t'a la. Arafa yɛlɛnna don min, arafa su o don. Bon, o jamana bɛ lahala min na, wasiya kan jumɛn b'an bolo? Kurana ewa musabagaw ka ca, mɔgɔ bɛ bila kurana kalanw na, bon, ani ka kalanbagaw dege ani fɛnw, ani musow bɛ bila kurana kalanw na mɔgɔw cɛ la. Kurana ye fɛnba ye, kitabu si tɛ Ala ka kitabu ɲɛ. An kɔni bɛ min fɔ, ka kurana durusi a durusi cogo ɲuman na, kitabu si tɛ Ala ka kitabu ɲɛ a ka durusi. Mais an bɛ min fɔ kuranna durusilen in kɔfɛ, mɔgɔw ka hamiba kana kɛ n ye kuranna durusi dɔrɔn na kɛ alimami ye yɔrɔ dɔ la, ou bien na taa tafijo dɔ dayɛlɛ. Diina sariya tɛ kalan. Depuis Useyiminu ka ɲɛnamaya, a y'o de fɔ. A ko diina bɛ lahala min na sisan, silamɛya bɛ lahala min na sisan, a hatagilen bɛ dɔnnikɛbagaw la minnu bɛ sariya kalan k'a ɲɛdɔn, parce que filibantiya b'a kɛ ka caya diina kɔnɔ, bidiya b'a kɛ ka caya diina kɔnɔ, jahila b'a kɛ ka caya diina kɔnɔ, fo hadamadenw dɔw de ka kitabu kalan, ka sariya kalan, n'u bɛ se ka aradu kɛ tiɲɛlikɛlaw kan, akida jugutigiw, bidiya minnu bɛ don diina la, fulankafoya minnu bɛ don diina la, hakilina jugu minnu bɛ don diina la. Fo silamɛya sariya ka dɔnnikɛbagaw dɔ kalan, minnu bɛ dɔnnikɛbaga minnu tɛmɛna, salafuw ka kumaw, hadisaw, ayaw, k'o kalan, k'o faamu, k'o tafsiri faamu, n'u bɛ se ka aradu kɛ tiɲɛlikɛlaw kan. Sinon tiɲɛlikɛla caman b'a fɛ ka kon bɔ dɛ. Donc an kɔni bɛ wasiya kan min fɔ, kuranna kalan min filɛ nin ye, ka ba k'a la, sariyaw ta kɛ ka kalan, hadisaw ta kɛ ka kalan, awa tɔ ka jɔ de dɛ. Kuranna ye fɛnba ye dɛ, mais fo silamɛya sariya in de ka kalan, hadisu ka kalan ka faamu. Hari sɛba mun filɛ, olu ka kuranna durusi tun kɛra Abdulayi bun Masudu kɔ, n'olu ye aya 10 min durusi, u b'a kɔrɔ de dɔn fana fɔlɔ, k'a kɔrɔ kalan k'a dɔn, k'a maana dɔn, aya tanw y'u bila min na k'a kɛ, aya tanw y'u bali min na k'a to yen. O la u bɛ tɛmɛ olu kan. Olu ye kalan kɛ nin cogo de la, hifijan wa iliman wa amala. Sɛbɛw ye saba de fara ɲɔgɔn kan, ka kolo durusi, ka dɔɔni dɔn, ka baara kɛ n'a ye. Sɛbɛw ka durusi kɛra nin cogo de la, saba in de farala ɲɔgɔn kan. Bon, kuranna durusi min fana filɛ nin ye, n'an ko kuranna ye fɛnba ye, min b'a dafa, durusuli dafalen ye mun ye? Saba in ka sɔrɔ. N'i ye kuranna kolo durusi, a tafsiri fana ka ɲɛɲini k'a dɔn, baara ka kɛ n'a ye, baara ka kɛ n'a ye. Bon, an bɛ Ala deli, Ala k'o de nɔgɔya jamana in ye. Bon, min kɔni ye musow ka taa ka taa musow bila u ka kuranna kalan, kan tɛjiwidi, ka kuranna kalan, walicɛw b'a lamɛn, dɔɔnikɛbagaw ko la yanbaghi, k'o man kan ka kɛ. Albani ka fataw bɔ ko man ka kɛ, Useminu ka fataw bɔ ko man ka kɛ. Muso ka wa mikɔrɔ ta ka kuranna kalan ka tɛjiwidi, gunnaw a b'u labɔ, idigamu ni fɛnw a b'u kɛ, ka kan ɲɛ n'a ye, ka kan ja n'a ye, dɔɔnikɛbaaw k'o tɛ bɛn muso k'o kɛ ka walicɛw sɔrɔ, ka walicɛw to tulo b'o la, u b'o lamɛn bolo, o tɛ bɛn. U ko hali muso karamɔgɔ, ni karamɔgɔ y'i lakalan, n'i b'a fɛ ka kolo sagi a ma, ko i k'a kalan i kan simple, i kana tɛjiwidi. Hari ka karamɔgɔ min b'i kalan k'i ladurusi kuranna la, n'i b'a fɛ ka kolo saga ye, a ka i ka kalan k'a lamɛn, u ko i ka kalan n'i ka kan simple, i kana tɛjiwidi kɛ. Janko kana walicɛw sigi ko ni muso in bɛ a bɛ a ka kuranna dafa, ou bien kuranna musabaga, ka muso ka mikɔrɔ ta, a bɛ kan gosi, ka tɛjiwidi kɛ, ka kɔnna kɛ, ka idigamu kɛ, walicɛw b'a lamɛn, o tɛ bɛn silamɛya sariya la, o tɛ bɛn. Dɔnnikɛbaga ɲumanw ye fatawa kɛ ninnu kan. Mais n ye min fɔ, an ka jamana ka sunna kɛra ko dɔ de ye, an ka jamana ka sunna karamɔgɔya kɛra ko dɔ de ye. An bɛ Ala de deli, Ala ka ɲuman bɔ a la. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ɲininkali min kɛ, u y'a janya dɔɔni ka surunya, ko muso dɔw de don. A ko muso fila de tun bɛ ale fa bolo, mais ale fa yɛrɛ ye fɛn o fɛn kɛ ɲɛnamaya la, a ka muso fila min ye olu baw ye, a kelen kelen denw b'u bolo, u denw kana kelen kelen den fana se b'u ye. San o san u bɛ wari ci u baw ma k'u baw ka lahiya san, k'u ka lahiyaw faga. Fa b'a fɔ ko ale kelen ka lahiya ye wasa kɛ du kɔnɔ, lahiya wɛrɛ tɛ faga du kɔnɔ n'ale ka lahiya tɛ. Bon, a bɛ komi fa ka ɲɛnamaya bɛɛ la, olu baw kɔni ma lahiya kantigɛ, parce que fa ma sɔn, a ko ale ka lahiya wasara. Mais fa banna, fa bannen sisan, yala olu baw mɔgɔ filaw, u bɛ se k'u ka lahiyaw faga so in kɔnɔ wa? Parce que ale ka kuma la, fa ɲɛnamaya a y'u bali kana faga, mais fa bannen, u bɛ se ka faga wa? Bon, an b'a fɔ ɔhɔn, fa ɲɛnamaya a ye min fɔ, dalila b'o la. Aba Ayyuba al Ansari ka hadisa la, u y'a ɲininka ko ciden tile la lahiya kɛw a tun kɛra cogo di? A ko kana rajulu yudahi bi sa'ati anhu wa ni ahli baitihi fayakuluna wa yut'imuna. hatta tabaha hatta tabaha bihi nas fasarati kama tara. Nin ye hadisa sahalen ye. Aba Ayuba ko o tigi ma ko o ko ciden tile la, a ko dutigi i tun bɛ saga kelen de faga, dutigi tun bɛ saga kelen de faga yɛrɛ ye, a n'a ka denbaya u bɛ dɔ dun a la, u bɛ mɔgɔw ladumuni a la. Ko fo labanna k'a kɛ mɔgɔw y'a kɛ wasokow ye, fo ko labanna k'a kɛ komi i ɲɛ b'a la cogo min. A ye hadisa lakali min ye. Donc sunna don dutigi de ka lahiya kantigɛ ani o b'a n'a ka duden bɛ wasa. Mais dɔnnikɛbaaw ko baasi t'a la, ni duden tɔw minnu fana ye yiriwali sɔrɔ, se b'i ye, i ko i bɛ lahiya kantigɛ, baasi t'a la, i bɛ se k'i ka lahiya kantigɛ. Bon, n'olu fa tile la ni ale ma sɔn o ma, a yɛrɛ b'a ka lahiya kantigɛ ko o ye wasa kɛ, baasi t'a ka hadisa b'a la. Ni dutigi ye lahiya kantigɛ dɔrɔn, o wasara. A tɔ ta ye mustahabu, a kanunen ni ayiwa a dagalen don aw ye a k'a faga. Mais ni dutigi to a ta wasara, a wasara. Aba Ayuba y'o de fɔ hadisa sahalen kɔnɔ. Bon, ale ka ɲininkali jaabu ye mun ye? Fa bannen sisan, bon, a ba fila a kelen kelen bɛ se ka ka lahiya kantigɛ, baasi t'a la. Fa fatulen kɔfɛ, bɛ se k'u ka lahiyaw kantigɛ, baasi t'a la. Ahan. O ko olu ka bangebaga fila bɛɛ fatura, dɔw ka ɲininkali, u bɛɛ bɛ kaburuso kelen na. U fa bangebaga fila ka kaburu bɛ yɔrɔ min, u ye so jɔ o la, u ye so jɔ a la ka kogo jɔ a la. Wa ko olu ko kogo in, so in ka ci ka bɔ yen. Ko dɔw ko ayi, so in kana ci, a ka to yen, a bɛ ŋaniya de bolo. K'o bɛ cogo di? Ciden ye an bali o la. Ka so jɔ kaburu la, ka kogo jɔ kaburu la, haramu don. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabru wa an yubna alayhi wa an yuktaba alayhi wa an yujada alayhi. Ni nana hadisa salen kɔnɔ, ciden ye balili kɛ. A ko siman, an kana kaburu simantɛ, an kana kaburu jɔ kaburu la, an kana sɛbɛnni kɛ kaburu la. Bɔgɔ min bɔra kaburu la, an ka da o la, an kana bɔgɔ wɛrɛ fara o kan. Ninnu ye hadisa salen de. Ciden ka balili bɛ kaburu jɔ kan. Kaburu jɔli ye haramu de. Ni a se b'u ye, n'u bɛ se ka kogo in ci ka bɔ in ci ka bɔ kaburu ninnu kan, a tɛ kɛ balawu ni fitinaw ni jolibɛw ni ɲɔgɔn cɛ, u k'u ci ka bɔ yen, u ka kaburuw ci, u ka ewa ewa so ci ka bɔ kaburu la. Ciden ka hadisa salen b'o kan. Ibn Hayyaji a ka hadisa bɛ, a ko Ali ibn Abi Talibi don dɔ la, a ko Ibn Hayyaji ma, a ko yali n ka ci k'i bila ci dɔ la, ciden yɛrɛ dɛrɛ la, ayiwa k'i ne bila o ci ɲɔgɔnna la. Hadisa in bɛ Sahih Muslim kɔnɔ. Abil Hayyaji ko ohun, Abil Hayyaji a ko ohun. Ayiwa, Ali ibn Abi Talibi ko, a ko taa nin dugu masina na, wa allan tada khaburan musrifa hatta illa sawaitahu wala suratu illa tamassataha. A ko taa nin dugu masina na, kaburu kaburu bɛɛ ni a kɔrɔtalen don ou bien a jɔlen don, i k'a bɛɛ ci k'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye, i k'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye. Kaburu dilalen, kaburu dilalen bɛɛ, taa i k'a bɛɛ ci, i n'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye. Ayiwa, foto foto bɛɛ, i k'a bɛɛ touché ka bɔ yen. Ali ibn Abi Talib ko ciden delila k'ale yɛrɛ ci ni ɲɔgɔn na, a ka taa dugu dɔ la, kaburu kaburu dilalen don ou bien kaburu kaburu kɔrɔtalen don kojugu, a k'a ci k'a ni kaburu tɔ kɛ kelen ye, a ka fotow touché k'u bɔ yen. Donc o la, kaburu ewa tili ni kogo b'a la ou bien bon jɔra kaburu, k'a ci ka bɔ yen, silamɛya sariya de don. Kogo kana jɔ kaburu la, bon kana jɔ kaburu la. Donc ni sebaw ye, aw bɛ se ka kari ka bɔ a la, ka guruja ka bɔ a la, a tɛ kɛ fitina ni balawu ye, a y'a guruja ka bɔ a la. Ŋaniya ko tɛ Ala kuta ko la dɛ. Ala sɔsɔ, n y'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye, n y'a kɛ ni ŋaniya jugu ye, o tɛ Ala sɔsɔ ko la dɛ. Ala sɔsɔ kɔni, Ala sɔsɔ de, ŋaniya ko t'o yɔrɔ la. Ni Ala sɔsɔ kɔni ka haramu kɛ ka junubu kɛ, o ye junubu de. N y'a ŋaniya ni junubu ye, n m'a ŋaniya ni junubu, o t'o yɔrɔ la de. Haramu ye haramu de. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, ija amartukum bi shay fatu minhu masatatum wa ija nahitum an shay fajtanibuha wa ija nahitukum an shay fajtanibuha. Ciden ko ni n y'aw ɲamara ni min ye ɲamarika, a y'a seko kɛ o la. Mɔgɔ tɛ se ka silamɛ ka sariya ɲamarikan bɛɛ kɛ, mais a ko ni y'aw bali min na, ni y'aw bali min na, a y'o to yen de pewu, a y'o to yen de pewu. Donc a ka guruja ka bɔ yen, o de ye silamɛ sariya ye. A haramulen don, a tɛ bɛn koko ka jɔ kaburu la. Ahan. Bon, ko an bɛ bilasirali jumɛn kɛ mɔgɔ minnu, muso minnu b'u ɲɛda datugu? Mɔgɔw dɔ b'u décourager ko ɲɛda tugu wajibi tɛ, sunna don. Ɲɛda watugu, ɲɛda datuguli ye wajibi de. Hadamaden jallatil ulama ani ulamaw ka kataw, mɔgɔ kana tugu k'olu minɛ. Ni dɔnnikɛbaa min ye min fɔ, a ka taara o la, mɔgɔ kana tugu o kɔ. Dɔnnikɛbaga min ye nin fɔ.